ko ajikaru sabah wal masa zikru munu ko nu ko ka fo sogoma ani munu kan ka fo wulafe ko ni kelen ke abe wasake ba ubi bede fo munu nana ko o ka fo sogoma fo ku bede fo de kali fo de dafalendo wajibu to sunna ni dero ani ala ta ko fe yere tanga de do ka be fo nu ko ajikaru sabah sogoma ta iba bede fo wala fila fanata iba bede fo fo de dafalendo bo ko doye ñininkali ke ko juma do ni weleli folo kera mogo munu sigilen be misiri kono juma kono be wuli ka nafila ko be cogodi o nafila te sunnaye parce que juma fule a sunnate qabuliya juma ñe sunnata bolo juma ñe ka fo juma ñe kan ni nafila ke sunna kere nte juma ñe bolo min be doro ciiden ko ni mogo min ni nana juma la jonna iye fen salli sani alimami kana ala ye min sabiye hakke ma fo ni nana juma la seram kam min salli fo alimami kana ibe se ko salli hakke kere ma fo ala wonni e nana juma la e ye misiril foli ke tayatul masjid ke isigira itake kan nafila ke woleli folo kera doro e wuli la ko be nafila ke sunnate ni nafila ni mogo min ko sunnate cogodi an b'a fo juma ñe sunnate qabuliya tabolo kele ni ko ciiden ko bayna kullu azane ni sala salli wole be ni salli kurto salli bu ni ñogon ce ni ñe salli wole de don ko yo jabi ni ñe salli wole de dre mais bayna kullu azane ni sala ciiden bo fo wakati ni salli wole tunte ni salli wole tunte ni sen tola donc sunnate mogo munum ba ke sunnate de na ya soro koni e nana de idon na juma kono alimami be mimbarika ite sigi foy kam misiri folike mais e sigi lembe misiri kono ina na yem misiri folike ube ibe nafila min ke ya ke isigira salli wole la wole ko folo wole la kuybe wuli kan nafila sunnatoye mogo min bala adabila wote sunnaye isigilen ka toy kana wuli ko be nafila ke donc a kato do be famu bale be do fana bolo nu donna juma kono o yede alni almami sigira min barika woleli folo tay ninye sunnate qabulate juma bolo munum bake o sigile ni woleli folo kera ka wuli kan nafila sunnate o ka dabila sunnate na ya soro koni depi nana ibe salli de fo almami kana woleli kela nana ya makona katila ka wole ka continue ka salli la basite talade parce que ciiden ko ni sallira fo almami kana na ya soro wole kela yi soro ka sallira de mais e sigilende tundo woleli kela kon ka woli kara kan fula sallo te sunna dabila bon ni koni nana ni almami be hari min barika e donna misiri kono kana sigini ma misiri folike hari ni almami ba ke ka kutuba kala de ni donna misiri kono almami be min barika be kutuba kala kana sigi foy kara kan fula salli suregil qatafani della kana ka ciiden soro min barika sigira ama misiri folike ka ciiden to min barika ya wole ako sane ka sige yara kan fula salliya ako ya ko wuli kara kan fula salli iku surunya ako dola kele ni nana juma don almami bake ka kutuba kala kana sigi ni mara kan fula salli wala ibara kan fula salli de bon kataw be do bolo ni rola ni eunana almami sigira min barika ale donna misiri kono salli wole la salli wole damina aba fo ko ale be salli wole la makono ko jabi o kofe ni almami wole la be kutuba kala aba katati masjidi ke ni nye famu baliyay ni nana ni almami baki ka salli wole ikara kan fula salli ni alewa aywa ni salli wole la baki misiri wole baki ka salli wole e kana misiri lan wole la kono ni yoro la de iyado kam misiri wole la kono ni wakati wore do ni misiri wole baki ka misiri wole ni donna misiri kono e kam misiri wole la kono ka jabi abe min fo ka jabi o kofe iki kan nafila ke ki ka tati masike o de kanyi mais almami sigile min barika o yoro koroside
ni misiri almami sigira mimbarika misiri wala bake ka misiri wala e donna misiri kono kon kam misiri wala makono na tirala wakati mi ni misiri wala fana tilalo almami fana be wuli ka kutuba kala kalmami to kutuba la e bi karakan furala ay ni nya famu baliya misiri wala lay makono na jabili ya sunna de donc o to ni yorola kana misiri wala lay makono ko iba jabi ni e donna almami be mimbarika sana ka wuli ka kutuba damina kam misiri wala to kam misiri wala e ki karakan fura salide ni yorola kana misiri wala en kono ni yorola parce que kale kono ka jabi wo sunna de kutuba lameli e wajibi de sunna kana ke sababu e ka wajibi ko tinyai bolo wala nin ka famu de donc ni e koni donna e wa jumala almami sigira mimbarika misiri wala ba ke misiri wala kana makono ni yorola ikatasi masijiri kede sani misiri wala en katila e fana katila ni almami be wuli ka kutuba kala wakati mi aba soro e katasi masijiri ke ko bon ko ewa bange ba mo do re do ayemoto sa ka dia denkema me adda ko adi addo kema bon ko dogo kenni cey nyere mi nyamoso di demuso ko ka je moto ina bo ko ni cey fatura ko yala ni moto min fule ni abeke ciede ube mundo bo na ya soro dogoni inte aka cieta bagay dogoni inte do aka ciela na denka ube dogoni inte do aka ciela aya di parce que di fem fule ni hada madanyere kan nyana ma yakono na ye fem min takadi adira minna o ye di fem mina fana dilin sabatira o tigita da yoye na yere kanyan ma ja dama ya mina ka to anyana ni ale sara o yo tade bonna ya sorosa iye dode ta ka di dendo ma ka dendo toy kuma bo yoro de la na ya soriye min di de mayima dama ni aka wajibi na ka sababu doye e ya fendo takado do takadi dendo ma ka deun to toy ni fatura wala o dili min fulani nya ijengena parce que ciiden ko fattaqullaha wadilu bayna wuladikum akoy sira ala nya katile addew ne nyogonce donc yiye min di dendo maka dendo tonni na ni esara donc ko sabati ana sabati baliya abe cienta bako tobolo nu ko am faye min di an sonna abana nu ko am faye min di adira ema anyogona madi an toma amma so abe daga ko burja parce que ate daga ka dem fasamanta ka teme dendo ka donc nin ko ni sosolibe ni yorola mais na ya soriya di mimma o ti ka ciya kono o yo tade na ya minaka ba o ya tade dogoni intaya tade na te do ka ciya la bo hari na ya soro ni ka ciya tabade do ye fen ndo ta ka di dendo ma ni aka sababu wajibile dote i jengena dew ni nyogonce de ciren ko yettile dew ni nyogonce donc ni sara o di fe min fule ni nye awa asabatina sabati baliya abe cieta bako tode bolo bon ni ñen kalimin ke ko afora ni muso fula bi bolo ben sabanani ni sira do fe ko ate daga ikata do infe bo ko na ya suru dumuni de be tara dumuni ke dum mo ma fo ko ate daga ikata do infe de cide sallallahu alaihi wasallam na tumbe don tila turu ke aka muso ni nyogonche bo muso kelen kele be abeti fo ika sokono fo turu be min na beta shiye don kuma ko ne ka haju be doyin ka sokono ika haju be min ye dumune ube ka fini do ube ka minan do be betata ube nyegen lanta nani na nyegen bale yere do beta
basi to ka de ka si dɔ fɛ ka t'i ka haju la dɔ fɛ basi t'a la dɔnnikibaw ko a tɛ daga jɛɲɔgɔnya de ka tɛmɛ n'a cɛ i tɛ min fɛ n'a ka dɔn tɛ a tɛ daga jɛɲɔgɔnya de ka tɛmɛ n'a cɛ mɛ k'a fɔ i tɛ taa fɛ o ma fɔ fo n'a y'a sɔrɔ e fana y'a k'i laada ye n'i bɛ nin fɛ i tɛ se nin ka yɔrɔ la mɛ n'i bɛ ale fɛ i bɛ taa nin yɔrɔ la donc o ye jɛngɛ de mɛ n'a y'a sɔrɔ o bɛɛ de kelen ye bolo n'i ka haju bɛ min ka yɔrɔ la i bɛ taa basi t'o la a kɛra dumuni a kɛra haju wɛrɛ i bɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ mɛ a tɛ daga i n'a ka jɛɲɔgɔnya de kɛ n'a ka dɔn tɛ bon nin ye ɲininkali fila de kɛ ɲininkali fɔlɔ ka ko ka sigi misiri kɔnɔ ko i kɛ i senfaraw ɲɛsi kɔrɔ ma ko a bɛ bɛn ou bien a tɛ bɛn n'a tɛ bɛn sababu jumɛn don n'a tɛ bɛn dɔɔnikibaw ɲininkara nin na ko delisi tɛ min b'a bali k'a fɔ i sigilen misiri kɔnɔ i senfara i kana sen sama k'i senfara ɲɛsi kɔrɔ ma delila tɛ min b'a bali delila si tɛ min b'a bali baasi t'a la nin ye ɲininkali fɔlɔ jaabi ye bon ɲininkali filanan masibugu e y'a sɔrɔ alimami ni jama u ye dɔ kɛ sali la e faral'o kan alimami salamu kɔfɛ e bɛ kɛ k'i ka sali tɔ sara dɔw nana ka e fana kɛ alimami ye ja ka jɔ i kɔfɛ a b'a kɛ ka sali nɔfɛ e t'a kalama e fana ye mɔgɔ ye i b'a sɔrɔ i ka sali i ka saniya sabatilen tɛ komi ni mɔgɔ kɔrɔla ko caman bɛ na f'o bɛ cogo di o ɲininkali fɔlɔ de filɛ ɲininkali kelen kɔnɔ ɲininkali an bɛ taa filanan na fɔlɔ hadamaden ni e kɛra saniya bali ye cogo o cogo n'i kɛra lahala la ni salira ni yɛrɛ ka sali bɛ saha i yɛrɛ sali bɛ saha i kɔfɛ ni mina kaida ye dɔɔnikibaw ko mɔgɔ o mɔgɔ n'a yɛrɛ salira a ka sali bɛ saha a bɛ mina a ka alimamiya bɛ saha a ka alimamiya bɛ saha minnu ye ujuratigiw ye o ko de a ka ɲɛ mɛ a kana kɛ alimami ratigiw de ye mɔgɔw ye fo a ɲɔgɔnna ujuratigiw mɛ u ma fɔ sali tɛ saha donc nin ka faamu fɔlɔ bon filanan an bɛna masibugu ni e ye masibugu de e ye alimami ni jama sɔrɔ sali la e faral'u kan olu ka sali banna e ɲɛ e fana b'i ta sara mɔgɔ wɛrɛ nana ko a bɛ fara e fana ka ka sali ɲɔgɔn fɛ k'i kɛ alimami a bɛ cogo di masibugu fana ka kɛ dɔw ka alimami sɔsɔli nana na dɔnnikɛbagaw bolo mɛ alladhinati da'imati li buhusilmi wal iftai u ko delila jɔn tɛ delila sabatilen tɛ min bɛ masibugu ka alimamiya bali a delila sabatilen tɛ k'a fɔ e kɛra masibugu de e fana tɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ ka alimami ye ko delila sabatilen tɛ min b'a bali donc masibugu ni mɔgɔ min nana ka e sɔrɔ sali la a fana bɛ se ka fara e fana kan ni e fana ye salamu bila fana b'a ta tɔ dafa bon ko ye fanfula ko ye nin cogo la ɲɔgɔn sama
o yere kiri tigela wude tay Allahu alam bon nin fana fonninya se don ki bokka kuma Allahu alam ko dowde jera ka waru fara nyogon ka mo wolon fula ko be misi kelen faka ka kella ya misi mo wolon fula ka jala ka kella ya o ko wori ko be misi fula soro o ko yala ube se ka misi fula insawa ube be misi kelen sa hakili nana don ki bokka kuma lala misi fula be se kasa parce que anya fo chogomi ka je misila mo wolon fula ya dande har naw mo fula ko be misi kelen fa ba fa ni mo fula ni mo kelen bi ko bin kam misi fa ba fa ni mo fula de jera misir la kasara abe se ka jala ni mo saba be se ka jala mo nan be se ka dande mo wolon fula donc abe se ka misi fula sa mo be tila mo hakke do be faranin kan na mo hakke do be faranin kan na ube abu fula be faga fana be ba kasarata na kam wolon fula de drobe ya kasarata dro ayi kala ya bo bo Allah alam ne to hadisa do donc ko hadisa do nana ko ciiden ko mo mi ciye munum be muso kelen furu ko yecce jito wude neto hadisa do Allahu alam bon ko juma do ni mogo munun nana u ma se ka do misiri kono ulu be kene ma de u be kutuba me mikoro la tahiyati masir misiri fola rakam fula buka la arakam fula be mogo minka misiri yere kono na u be ni kuru be misiri la ni mogo min do na misiri kuru kono u be misiri yere kono tasir masjidi bo tigi de la sana kasiri mais ni mogo be kene ma de te misiri yere kono ite akuru kono ibe kene made tasi masiru kote etala ni e nana droi ka sigi ka kutuba lame tasi marite ela e ko chodi ini mangkuru bon manyi nyinin kalifamu bon ko ewa do ko ni dumuni ke ikato ka dumuni josi nu mangkuru la bon ko ni ma dunu josi nu mangkuru la ko qiyama do ko abin yinin ka ko ne mun kila Allahu alam ne tanin fana do Allahu alam ni yinin kalimin ke ko ni donna misiri kono futuru wakati ko futuru de koni donna misiri kono sani futuru kase ko do ko tasir mazirito tayati masjidito yorola ko be chogodi bo abe majabi malikiya de la yado waqtu do balu ba fa waqatun nahay waqtu do be ko salli balila o waqtu kono ni yu fara nyogon ka waqti saba nu yu fara ka bo nyogon na waqti duru o fara le nyogon ka fajiri salli kofe fo kata tile bo ciden ko sallite ni tile jora sanka wa chamanche la sani aka chamanche bila ciden ko sallite
la sara ko fe fo kata tilebi ako sallite wakati sabade fulani bonu yu bonyogona sogoma ko fe sallite tile bo wakati ciiden ko ni tile be bo abe bo setane geren fulade ni nyogonte sen mo kana salli o wakati amake fulay ni tile jora sanka ba chamanche la kana salli fo ka chamanche bila amake sabaywa la sara ko fe sallite amake naniyawa ni tile bi wakati ani bini be nyogona mabbi ciiden ko kana salli parce que be bi setane geren fulani nyogonte i kana sallo wakati ini setane bato law kana ke bato chogo akana be bato wakati ma donc ni wakati duru ba fo nunde wakati balile ko sallite ku kono bon sallite ku kono yala salli shide tesku ku kono wa min ye ka farda ko ni sara ni farda juru de bila ka sara wakati balile ne sosoli tola parce que ciiden ko akonni mo min sinogora ka boy ka salli bolo ubi nyina nay ka salli dola akonni hakili jigina wakati mi ube ibora sinona wakati mi ka salli kafara were tala note inyina na farda de do ko ube sinora farda de wakati temena hari no o farda salli wakati benna wakati balne na sosolite ni na doni ka bore bo salli de sosoli be yoro mi sa minche farda saraliye nafila uto sababu be nafila mununa yala urube salli wakati balele no ube te salli wakati balele sosoli bo odela donc abe majhabi malikiya bolo wakati balilew hari sababu be salli minna ate salli wodi ya to abe maliki gan kaw bolo ni alimami be mimbarika tile jo wakati do sanka ba chamancela sallite ima be maliki majhabi la ni alimami be mimbarika ite salli hari be jamana ko na be misiru do ko ite swama ubeta odefe ko wakati balilende do bon jamana en kono fana ni mo chama nu nana futuru surunya wakati futuru mashe nu te soka do misiri la ube nu do na misiri la ube sigite ute nafila ke abu bolo de ko wakati balidende no me kuma sabati lenye minye kuma sahalenye minye salli ni sababu de bala obe salli wakati balilemuna donc ni hada maden do na misiri kono misiri foli arakan fula min nubo ke sababu de bola ciden ko ja dagala hadukumul masjida fala yajlisu hatta yusalli rak'atayn ciden ko na dola kelen don na misiri kono akoy kana shiga bara ni marakan fula salli wala mo don na misiri kono wakati ni salli jibila iba fe kashigi misiri arakan fula foli arakan fula ko salli obe salli wakati balrenta bali sogoma ko feo ni don na misiri ba fe kashigi salli jibila salli tile bo wakati donna misiri ko ne ba fe ka shiga salli la sara ko fe bo chogola futuru fana nyebo o chogode la ni donna misiri ko ne kono sani ka sigara kan fula salli wakati balelen to bali kuma sahle nyi ode donc ni nana futuru sunyana e donna misiri ko no iba fe ka shigi arakan fula salli de parce que tiren ka jirta de yoye akoni donna misiri ko no kana shigi foy karakan fula salli arakan fula salli basi tola wakati balelen to bali bon ko ka kalanyoro ko ye uniforme do de dila cewu ni muso yala be daga uga te daga Allah wa alam parce que ne kuma na muso taka mais min ye karanyoro ta ce ni muso Allah wa alam bon ko kaburu la ko sudon chogo be ni eko ukake chiden ta chogo la uteso ibidadi akawa bo osugu ye sunna de chiden ko doni ko ye sunna de ni chiden ko nabe sudo akado birijile al qabr ni sudo na kaburu kuna semfula beta yoromi nabe sudo kaburu kono aba kun sori ka jigino de katoka samakata fo aka dayro soro o de sunnay me don ko kaburu chogola comme an ka kaburu ma organiser u fenkelente na ko akata na e kunyan fanna ko aka do aka gele aya do chogo
nunu nye sunna ude nu kanunen do nu mogo munu nyu bila uye suudo chogo choga ka kaburu kono bashi tala ni min sera ka ke sunna la yoro ferelendo abese ka ke sunna in chogola akado sunna in chogola ode kanyi me ni yoro korolendo ube kaburu bella hala minna otese ka ke aya do chogo chogo subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk inka ko ajkaru sabah wal masa zikru munu ko nu ko ka fo sogoma ani munu kan ka fo wulafe ko ni kelen ke abe wasake ba ubi bede fo munu nana ko o ka fo sogoma fo ku bede fo de kali fo de dafalenu wajibu to sunna ni de ro ani ala ta ko fe yere tanga de do ka be fo nu ko ajikaru sabah sogoma ta iba bede fo wala fila fanata iba bede fo fo de dafalenu bo ko doye ɲininkali kɛ ko juma dɔw ni weleli fɔlɔ kɛra mɔgɔ minnu sigilen bɛ misiri kɔnɔ juma kɔnɔ u bɛ wuli ka nafila kɛ u bɛ cogo di o nafila tɛ sunna ye parce que juma filɛ a sunna tɛ kabuliya juma ɲɛ sunna t'a bolo juma ɲɛ k'a fɔ juma ɲɛ ka nin nafila kɛ sunna kɛrɛkɛrɛn tɛ juma ɲɛ bolo min bɛ dɔrɔn ciden ko ni mɔgɔ min ni nana juma la joona i ye fɛn salli sani alimami kana ala ye min sɛbi ye hakɛ ma fɔ ni nana juma la i sera ka min salli fɔ alimami kana i bɛ se k'o salli hakɛ kɛrɛkɛrɛ ma fɔ a la bon ni e nana juma la e ye misiri foli kɛ tahiyatul masjidi kɛ i sigira i ta kɛ ka nafila kɛ weleli fɔlɔ kɛra dɔrɔn e wulila ko i bɛ nafila kɛ sunna tɛ nin nafila ye sunna tɛ nin nafila ye ni mɔgɔ min ko sunna tɛ cogo di an b'a fɔ juma ɲɛ sunna tɛ kabuliya t'a bolo kɛlɛ ni ko ciden ko bayna kullu azani ni sala salli wele bɛ ni salli kurto salli bu ni ɲɔgɔn cɛ nin ye salli wele de dɔnni kabaw y'o jaabi nin ye salli wele de ye dɛrɛ mais bayna kullu azani ni sala ciden b'o fɔ wagati min nin salli wele tun tɛ ni salli wale tun tɛ ni sen t'o la donc sunna tɛ mɔgɔ minnu b'a kɛ sunna tɛ dɛ n'a y'a sɔrɔ kɔni e nana de i donna juma kɔnɔ alimami bɛ minbari kan i tɛ sigi fo i ka misiri foli kɛ mais e sigilen bɛ misiri kɔnɔ i nana ye misiri foli kɛ ou bien i bɛ nafila min kɛ i y'a kɛ i sigira salli welela weleli ko fɔlɔ welela ko i bɛ wuli ka nafila sunna t'o ye mɔgɔ min b'a la a dabila o tɛ sunna ye i sigilen ka to i kana wuli ko i bɛ nafila kɛ donc a kataw dɔw bɛ faamu baliya bɛ dɔw fana bolo n'u donna juma kɔnɔ o ye de ni alimami sigira min barika weleli fɔlɔ ta ye nin ye sunna tɛ kabuliya tɛ juma bolo minnu b'a kɛ u sigilen ni weleli fɔlɔ kɛra ka wuli ka nafila sunna tɛ u k'a dabila sunna tɛ n'a y'a sɔrɔ kɔni depuis e nana i bɛ salli de la fɔ alimami kana welelikɛla nana i y'a makɔnɔ ka tila ka wele i ka continue ka salli la baasi tɛ t'a la dɛ parce que ciden kɔni ni sallira fo alimami kana n'a y'a sɔrɔ welelikɛla y'i sɔrɔ i ka sallira dɛ mais e sigilen de tun don weleli kɛra ko n ka wuli ka arakan fila salli o tɛ sunna dabila bon ni kɔni nana ni alimami bɛ hari minbari kan e donna misiri kɔnɔ kana sigi n'i ma misiri foli kɛ hari ni alimami b'a kɛ ka kutuba kala de ni donna misiri kɔnɔ alimami bɛ minbari kan a bɛ kutuba kala kana sigi fo i ka arakan fila salli surekil katafani della kana ka ciden sɔrɔ minbari kan sigira a ma misiri foli kɛ ka ciden to minbari kan y'a wele a ko sani ka sigi arakan fila salli a ko ayi a ko wuli ka arakan fila salli i k'u surunya a ko a dɔw la kelen n'i nana jumadon alimami b'a kɛ ka kutuba kala kana sigi n'i ma arakan fila salli wala i bɛ arakan fila salli dɛ bon kataw bɛ dɔw bolo nin yɔrɔ la ni u nana alimami sigira minbari kan ale donna misiri kɔnɔ salli welela ye salli wele damina a b'a fɔ ko ale bɛ salli welela makɔnɔ k'o jaabi o kɔfɛ ni alimami welela a bɛ kutuba kala a b'a ka tayati masidi kɛ nin ye faamubaliya ye ni e nana ni alimami b'a kɛ ka salli wele
ikara kan fula salli ni alewa aywa ni salli wole la bake misiri wole bake ka salli wole kana misiri lan wole la kono ni yoro la de iyaro kam misiri wole la kono ni wakati wore do ni misiri wole bake ka misiri wole ni donna misiri kono kam misiri wole la kono ka jabi abe min fo ka jabi o kofe iki kan nafila ke ki ka tati man ko ode kanyi mais almami sigile min barika o yoro koroside ni misiri almami sigira min barika misiri wole la bake ka misiri wole donna misiri kono kon kam misiri wole la makono na tira la wakati mi ni misiri wole la fana tira la almami fana be wuli ka kutuba kala kalmami to kutuba la ebi karakan furala ayi ni nya famu baliya misiri wole la makono na jabili ya sunna de donc o to ni yorola kana misiri wole la makono ko iba jabi ni donna almami be min barika sana ka wuli ka kutuba damina kam misiri wole la to kam misiri wole la ki karakan fura salide ni yorola kana misiri wole la kono ni yorola parce que kale kono ka jabi wo sunna de kutuba lameli ya wajibi de sunna kana ke sababu ye ka wajibi ko tinya ibolo wala ninka famu de donc ni koni donna wa jumala almami sigira min barika misiri wole ba ke misiri wole kana makono ni yorola ikata si masjidi kede sani misiri wole len katila fana katila ni almami be wuli ka kutuba kala wakati mi aba soro ikata si masjidi ke ko bon ko ewa bange ba mo do re do ay moto sa ka dia denkema me adda ko adi addo kema bon ko dogo kenni cey nyere mi nyamuso di demuso ko ka je moto ina bo ko ni cey fatura ko yala ni moto min fule ni abeke ciede ube mundo bo na ya soro dogoni inte aka cieta bagay dogoni inte do aka ciela na denka ube dogoni inte do aka ciela aya di parce que di fem fule ni hada madanyire kan nyanama yakono na ye fem min takadi adira minna o ye di fem mina fana dilin sabatira o tigita de yo oye na yere kanyan ma ja dama ya mina ka to anyana ni ale sara o yo tade bon na ya soro sa iye dode ta ka di dendo ma ka dendo toy kuma bo yoro de la na ya soro ye min di de ma dama ni aka wajibi na ka sababu doye ya fendo takadodo takadi dendo ma ka deun to toy ni fatura wala o dili min fule ninya i jengena parce que ciiden ko fattaqullaha wadilu bayna wuladikum akoy sira alanya katile addew ne nyogonce donc iye min di dendo maka dendo tonni na ni esara donc ko sabati ana sabati baliya abe cienta bako tobolo nu ko amfaye min di an sonna abana nu ko amfaye min di adira ema anyogona madi antoma amma so abe daga ka burja parce que ate daga ka dem fasamanta kateme dendo ka donc nin ko ni sosolibe ni yorola mais na ya soriya di mimma o ti ka ciya kono o yo tade na ya minakaba o ya tade dogoni taya tade na te do ka ciya la bo hari na ya soro ni ka ciya tabade do iye fenta ndo takadi dendo ma ni aka sababu wajibile dote i jengenare i jengena dew ni nyogonce de ciren ko yettile dew ni nyogonce donc ni sara o di fem min fule ni nye awa asabati na sabati baliya abe cieta bako tode bolo